Donc nous le rappelons, présider dans un instant donc la prise d'armes au niveau de cette place d'armes du génie militaire, le président de la transition, colonel Assimi Goïta, qui vient donc d'arriver au niveau de la place d'armes et il sera accueilli d'un moment à l'autre, ou tout à l'heure comme vous l'apercevez sur les images par le Premier ministre, Dr Choguel Kokala Maïga, qui est à ses côtés, colonel Malik Diaw, président du CNT. Nous avons un coup de masera, a eu une balle kaba, mata fod nous voilà tchèja moki kuru. Nini kado, frère de Fanya Makuren la semaine guita, les scellés y kene kono kaba, ni a dondo et dala a bismillah kaba, ministre Nyama, docteur Choguel Kokala Maïga, ani kata se frangela fanga député blo Nyama, Maliki Diaw, ani kado minye ministre mimbe anga jamana keleko kuna. Il y a bismillah kaba. Drapeau faux. Tout à l'heure, le président va plutôt déposer une gerbe de fleurs, comme nous l'avons dit, pour rendre hommage à nos militaires tombés. C'est sur la stèle du mémorial militaire. Nous suivons ce cérémonial Beka. Anatof la référé da sorda si fengo fembina kabi kunugo fokana se bima abuna ni référé da Je vous remercie. Voilà, Bourema Kane, premier acte posé par le président de la transition, le dépôt de gerbes de fleurs sur la stèle du mémorial militaire. Une façon pour le chef de l'État de rendre hommage à nos vaillants soldats tombés sur les théâtres d'opération dans la défense de la patrie. Et tout de suite, donc, va suivre le salut au drapeau et l'exécution de l'hymne national du Mali. Le 64e anniversaire de l'indépendance du Mali, célébré cette année dans la sobriété, en raison du contexte particulier du pays. L'hymne national du Mali.
De la transition, après le salut au drapeau, l'exécution de l'hymne national, précédée par le dépôt de gerbes de fleurs sur la stèle du mémorial militaire, procède en ce moment donc à la revue des troupes, rendant donc des honneurs militaires. Et juste après, le chef de l'État va s'installer pour suivre le défilé militaire. Vous l'avez dit, hein, c'est un cérémonial militaire. Ni ye kɛlɛdenw ka ɲɛnajɛ dɔ ye nka ɲɛnajɛ in kɔni dugubila ka fisa laadawuli Ibrahim dugubila ka fisa laadawuli ye jamana bɛ bolo min kan o de y'a to ko in b'a ka kɛ nin cogo la n'o tɛ a ka di jamana faamaw ye ko wɛrɛw ka kɛ ko in kɔnɔ min tɛ nin si ye nka sa ma bɔ ka bere min k'i bolo i bɛ a piri n'o ye o de la jamana ɲɛmaa n'o ye furancɛla fanga kotigi ye Kolonɛli Asimi Goyita k'a sera génie militaire kɔnɔ dɔrɔn a ye ko fɔlɔ yɛrɛ min kɛ o ye ka taa yirifeere da kɛlɛdenw tɔgɔ la minnu binna faso ye ani ko kura ka drapeau fo o kɔfɛ dɔrɔn jamana fasa tugura o la o fana nin y'a ye revue de la kabi sɔgɔma kabi y'a fɔ cogo min na kabi kununko fo ka na se sisan ma nin baara kelen de bɛ sen na min y'i ka dɔn chef d'état-major général des armées ale nan'a lajɛ o bɔlen kɔ ye ministre nan'a lajɛ o fana ko laban sa lajɛli laban y'i ka dɔn k'a fɔ maa min ta ye k'a sidɔn o ye furancɛla fanga ɲɛmaa Kolonɛli Asimi Goyita ale b'a ka k'u lajɛ kɔrɔ bɛ nin bɛɛ la nin jɛ kɔrɔ nin si kɔrɔ dan tɛ. Tout à fait, le président de la transition qui procède donc à la revue des troupes. Eh bien, après la fanfare Beka, nous apercevons le commandant des troupes, le drapeau et sa garde. Il y a également les officiers d'état-major, la direction des écoles militaires, le service national des jeunes, l'administration pénitentiaire et l'éducation surveillée, les eaux et forêts, les douanes maliennes, la protection civile, la police nationale, le génie militaire, la garde nationale, l'armée de l'air, l'armée de terre, la direction du sport militaire, la cavalerie de la gendarmerie nationale, le groupement motorisé de la gendarmerie nationale. Ce sont ces différentes unités qui vont défiler devant le président de la transition et ce sont ces différentes unités qui rendent en ce moment les honneurs au chef de l'État. N'ala sɔnna ni nin bɛɛ baara tuma min na furancɛla fanga ɲɛmaa bɛ t'i sigi n'a sigira ka fɛrɛ sa o kɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ défilé bɛna daminɛ fanfare bɛ tɛmɛ fɔlɔ n'o ye i k'a dɔn sɔrɔdasi dunun fɔbaw ye ni olu tɛmɛna tuma min na min ye k'a dɔn kɛlɛbolo ɲɛmaaw ye n'o ye commandant des troupes olu bɛ na n'olu bɔra yen drapeau ni a kɔlɔsiba olu bɛ tɛmɛ n'o tɛmɛna ka ban min ye k'a dɔn k'a fɔ officier d'état-major ye olu ye sɔrɔdasi jalatigibaw ye olu fana bɛ tɛmɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen lɔgɔli sɔrɔdasiya kalansow olu ka ɲɛmɔgɔyasow fana bɛ tɛmɛ n'o bɔra yen waati min na denmisɛnw ka yɔrɔ n'a wele ko service national des jeunes SNJ o fana bɛ tɛmɛ n'o bɔra yen kasobo baarakɛlaw fana bɛ tɛmɛ n'olu tɛmɛna an ka ji ni kungo sigida lakanabaw n'o ye eaux et forêts ye olu fana bɛ tɛmɛ n'olu bɔra yen tuma min na jamana sɔrɔ yɛrɛ wagande sigimɛ minnu kɔrɔ waati bɛɛ n'o ye dugaɲɛw ye olu fana y'i ka dɔn k'a fɔ dama sɔrɔdasiw ye olu fana bɛ na n'o bɔra yen an tuloma gɛnbaw ka don an ni kasara cɛ walama ni kasara nana minnu bɛ na an nɔfɛ o ye protection civile ye dugu kɔnɔ olu fana bɛ na n'o bɔra yen police nationale n'o ye an ka dugu kɔnɔna basigi kɛbaw ye olu bɛ na n'o bɔra yen waati min na sa unité de soutien ni o ye sɔrɔdasiya ni a bolofara dɛmɛbaw ye olu fana bɛ na gendarmerie nationale bɛ tɛmɛ génie militaire bɛ tɛmɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ garde nationale olu fana bɛ na sanfɛ kɛlɛdenw n'o ye armée de l'air ye ani duguma kɛlɛdenw armée de terre olu bɛ na min ye k'a dɔn an ka sɔrɔdasiw ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw direction du sport militaire olu fana bɛ na an ka sɔrɔdasi sotigiw bɛ na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye mototigiw ye bolimafɛnw olu fana bɛ tugu o la o de bɛ kɛ k'a ko kunjɛ ni ala sɔnna. Très bien, Beka. Et ce défilé va, comme nous l'avons dit, débuter avec l'état-major interim. Il est constitué d'officiers de chacune des composantes des forces de défense, de sécurité et paramilitaires. Ok. Au bas on défie Kulukoro. Emia Tewa. Peut-être Emia Ewa. Non. On est Emia Tekele. Non. Emma.
Voilà, Emma be Kulukoro. Ale ni Emia bela jele be yoro kelena centre Bouakar Sada Sila. O va ve Kulukoro. Nyana ngulu rek refe choy. Après l'école, après l'état-major interarmé, BK, nous allons apercevoir la direction des écoles militaires. Elle est chargée de coordonner les activités des écoles militaires, évaluer les formations, concevoir et procéder à l'harmonisation des documents relatifs à l'instruction militaire, organiser les concours et formations relevant de sa compétence. Elle est représentée à ce défilé par le Prytanée militaire de Kati, l'école des sous-officiers de Banankoro et l'école militaire interarmée. Chef de l'État, chef suprême des armées, les honneurs militaires vous sont rendus par la musique principale des armées, le drapeau et sa garde, l'état-major interarmé, des compagnies représentées par une section du Prytanée militaire de Kati, une section de l'école nationale des sous-officiers de Banangoro, une section de l'école militaire interarmes de Koulikoro, une section de l'AMA SNJ, une section de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée, une section des eaux et forêts, une section des douanes du Mali, une section de la protection civile, une section de la police nationale, une section du soutien des armées, une section de la gendarmerie nationale, une section du génie militaire, une section de la garde nationale, une section de l'armée de l'air, une section de l'armée de terre, une section de la direction du sport militaire. L'ensemble, commandé par le colonel-major Mamadou Suleiman Kone, commandant de troupes. Main de voix. Mesdames et messieurs, Le colonel-major Mamadou Suleiman Kone, qui est le commandant de troupes, c'est lui qui coordonne ce défilé. Et vous allez l'apercevoir, c'est lui qui va également ouvrir ce défilé tout à l'heure. Nala sonama défilé inko la treba bela jele de colonel-major Mamadou Kone. Ale de yi kado PCT. Lui, c'est Mamadou Suleiman Kone. Mamadou Suleiman Kone. Voilà, c'est ça. Opana ale de bena ningo imbela jele ko nudo nywana. Opana akumbaka ka ko bela jele de nyefo. Uni bolo fara fengo fen fara le do nywanga kanin ko imbela jele glakanya. Ayo bela jele de kunaya bosi sa danina. Faranjela fanganya ma colonel Assimi Goïta. Et selon le programme, BK, pendant les dispositions préparatoires tout à l'heure, le temps que le chef de l'État s'installe, et pour préparer le défilé, nous allons suivre une tradition, celle d'une animation offerte par la fanfare du Prytanée militaire dans un instant. La fanfare du Prytanée militaire qui va prendre place pour l'intermède musical et en profiter pour passer un message sur place, BK. Nala sonama anga sordasia kalan local so mimbe no Prytanée militaire olu ye awayka do abina fo yiri chien olu ye bunadama denya chien do fana ye ina fo sordasia ta fanvela wala olu de fana ka demsene munum be ka label sabati donc anya fo chugum na Prytanée militaire le rôle de bina u ka foli kun folo ke folo o fana na koro de benywana ka yira ka fo ko awa bibe shinimbe amana ke chugo ulu fana labene do ko fiya ye nyoso la bulo soro safe o pana o le rôle de mena temenu ka folu ye ka jaman lanyana je folo yani dangoroba yere kata ujo la Bika, la fanfare du Prytanée militaire, conduite par le sous-lieutenant aujourd'hui Aruna Kamara, a été créée en 1989 par le lieutenant Yacouba Bengali, sergent à l'époque. Elle est constituée uniquement d'élèves et sur la base du volontariat, mais à condition d'avoir de bons résultats scolaires. Sa mission est d'assurer la couverture musicale de certains événements dans la vie de l'école et même pour certaines fêtes nationales comme la cérémonie de ce matin. Commandant Bakary Voilà. Koulibaly, maître de cérémonie,
Excellences, Monsieur le Président de la Transition, chef de l'État, chef suprême des armées, avec votre autorisation, je souhaiterais commencer la cérémonie.